aw simlay malatiga don kibaru kenega biya rabai December kalo kile folo anga fodi be aw bela jele kabini aw sigero la bi kibara munu mamulu kada kuluga odo odi ka fo Musa Marani ale politiki mai ko ale kumule dendu boko jenne sanfe aywa kibara munu sela mo konya la wula ire naga fo ko mi etene do e November kalo kile mu ani kono ton kono nai Musa Marani ale de la ka ke Mali e premier ministre Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wakati la ko ale kumule dendu boko jenne sanfe aywa ire la ka fo ko ni mako fole kumule dendu kata nyiningal do kuntengwala ko okofe ko asigina aywa amba ire la ka fo ko ni ko ngoni senfe mi bololo ko ni sanfe la nuka hunchaale nuka ira ka fo ko Musa Mara kunda tuguna aywa a ore senfe angon sira mi amidu dumia ni ale Musa Mara parti koni tondi ndo ni amba fo mayelema ni ale bora kanya fole ke kaira ka fo ko ni makofule dori ko Musa Mara wole mi kiri bulula ko kaira ka fo ko aye terendo fere aywa akina jigina amba ira ka fo ko Musa Mara ale de la ka ke mairie Bamako ya komini katlani oye Bamako sigida nanai aywa ko o wakati de ko akuni ni wole yake nga sega lu ya ira ka fo tuma mina ni wole honi kera ko ya soro Musa Mara koni bora mairie la aywa ko ale koni boro la ko ka ke ministry ni ministry mum sigilendo so ko ale ni dugulo ko koni konyala ko akumbo o ministry ya la o wakati ole se fe ko chibla la Musa Mara ma wala sa ukata afanaka kuma lame o ko aka kuma kono na ira ka fo ko o wale ya koni kera ka soro ale bora mairie ya konna o se fe o koni ya bla kata su bolo lo san fe ngun ngando fana ya fotuguni ko alamisa ko abe segin kata ekiliblo na ko kata ayira o amidu ya ira ka fotuguni ko o kuma nganu konte echian ko mi ere Musa Mara ka ira ka fo ko ni Mali koni ekiliblo mo ko koni ba ale la wakati ale koni be segin kata ulame ga mi le ka fo ko anom nelendo ko alamsa ko aga segin kata ko o kuma konte echian aywa o temene ka be kiwara wala mambulo ka dokulo ka wori ka fo baflabe ira ka fo ko boko tigini lo koni ya ere faka aywa kibara munu sera ma wula ira ka fo mi sibiri do November kalo kile muwa aleni wolonfla kono la yili malo ni abe baflabe marala kerengera yana kunjan komina ko sumuru ni do koni be no ashibe ta santa aleni dudu koni bonyo konna ko abagen bago koni nyabi jago ya furula ale koni furi maja ale ko okunna aya ere faka aywa ni ko isenfe ko finitugu koni nulu sigile me malantali ulu koni usenfa kata ni yoroko folene kata ni mako folene koni sumogo mine ko sabla ko irala ka fo ko jani aga saya koni donche ko asomogo koni kunya kosi ka che kata na furina ko o temene ga boy kle duru koni bonyon ko ale koni ya ayere faka ore koni na ko mi malantali finitugu ye ko ulu koni mo duru koni bonyon koni mine kata kanai alibi sega lu to ko ni besena wala sa ma fa semeni wala ina ubebe sega mina to ga mina aywa o te meninga we kibara wala mablo wala kuluka odi ka fo kita du kono nala ira ka fo ko tasma kasara ko ni senfe ma fla ko ni beno ulu ko ni fatura aywa kibara musira ma wala ida na ka fo mi alamsado November ko kile mu ko anduru kono nala ko kita kindo be ni abe fo ma ko lege ngodo ko ni dembe ya do de koni ko ndane to suno wala du kila mafe nega kanya fla wakati ko ta dona ulu koni ga sola aywa ko ta done ulu koni ga sola ko mo fla koni be ko ulu sara ko oye muso ale na de ko ulu koni fatura mo kele koni be no ale koni jogene be Dr. Sola no ye muso inchei aywa ira ga fo ko eni koni wali aina seka lu be ga ke wala sa me sababu nkera ka tasmadu sababu se ka don to gamina aywa balma woni ko ni kunye bi kuna funu ye ka da okuloka onu cha ko kuluma jola o kambe